Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye tarata ye octobre kalo tile 10 san 2023 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kunnafoni TV ka taa se Mali kunnafoni show ma an bɛ aw fo la danti foli min na kunnafoni min b'aw sigi k'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati selen a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale ye Mauritaniens ka ministre min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔlen ma ni o ye Mohamed Salem Ould maire Zungu ye a ye a bisimila kulubakaw olu fɛ yen nɔ Mohamed Ould Cheikh a nakun kɛra fɛn min ye o de ye Mauritanie jamana ɲɛma a kɔni ye a ci anw ka camancɛ fanga jamana ɲɛma o ma n'o ye colonel Asimi Goita ye a ye cikan min don a da a nana ni kana o lase an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka sababuya kɛ Mali ni Mauritanie kɔni ye jamana min n'u kelen don ka bolo di ɲɔgɔn ma ni ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se k'o bolo di ɲɔgɔn ma ni ka o sinsin u ka ministre kɔnɔna na bɔ ɲɔgɔn in na anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ. Asayid Ousmane Cherif Madani Haidara ale ye kunnafonidilaw ni ka olu wele karido octobre kalo tile 8 san 2023 a ka misiri belebele o kɔnɔna la Bangonikaw olu fɛ yen nɔ kunnafonidilaw wele kun kɛra fɛn min ye o de ye mawuludu min ni a tɛmɛna ka se ka o kunnafoniyaw ni ka o da maaw tulo kan Asayid Ousmane Cherif Madani Haidara a y'a yira k'a fɔ ko maa minnu kɔni tun bɛ mawuludu kɛnɛ ale kan a ma bɛ t'i jɔ maa 20,000 o bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu bɔra jamana 30 o kɔnɔna la musaka yɛrɛ tari jɔ fo sɛbɛn wari miliyari 1 o bɔɲɔngo la Asayid Ousmane Cherif Madani Haidara a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ ani maa minnu bɛ yɔrɔ sun fɛ minnu y'u dɛmɛ walasa ka se ka mawuludu ta ko 39 ɲɛnamayali ni ka o kɛ n'o ye tali kɛ an kuntigi Mohamad kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeliw ka taga se a denkundiw olu ma Asayid Ousmane Cherif Madani Haidara a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin jamana marabagaw olu yɔrɔ la ka sababuya kɛ ko jamana marabagaw ye u dɛmɛ kosɛbɛ mawuludu ale ɲɛnamayali la 26 mars n'u an ka dolanci kɛnɛba ye n'ale bɛ yirimajɔkaw fɛ yen nɔ o kɔni bilala u ka bolo kan ka taga se lakana tigilamɔgɔw fɛnɛ ma walasa ka se ka hiji nɔgɔ hijiden ninnu olu bolo cogoya min na ni foli belebeleba kɔni taara ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka dɔw dɔn kɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an bɛɛ lajɛlen na. Journée textile tako 4 ni o ye Mali finiw ye na ale kan ka boloda novembre kalo tile 2 ka taa se a tile 5 ma san 2023 Palais de la Culture o kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la no ɲinata tara ka bila mina min kɔnɔna la o de ye bɔgɔlan ale ye kɔrɔlen ko ye ani fɛn min ye an ka laadala ko o kɔni ye o y'an ka bugunatigɛ dɔ ye ni kunnafoni ale dira sibiri tɛmɛni octobre kalo tile 7 san 2023 Palais de la Culture o kɔnɔna la Cheikh Oumar Sangare ale fɛ ni
ale ye commission d'organisation des journées textiles du Mali finu ni ale ye o ɲɛmaa ye ale kɔni ni baara nunu ni ka ale nundo a kɛra u ka denfa ale ɲɛna ni o ye Num Tapili ye a denba o ye Madame Keita Marie Kabaye ka taga se fɛn min ye Conseil national de la transition o maa dɔw fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ni o ye CNT maaba caman wɛrɛ olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka ladɔnniya k'a fɔ ko journée textile la ni o ye Mali finiw ye ale baara bɛ senna kabini avril kalo san 2018. An bɛ taa direkaw olu fɛ yen nɔ bogotigini dɔ k'ale kɔni to sunɔgɔ la sa ale bɔra ka bin ka bɔ kulun o kɔnɔna la ni ka bin baji la a kɛra octobre kalo tile 8 san 2023 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 2 o wagati la ni bogotigini yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Mopti de ni ka i kunda dire ale ka seere olu y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na a su kɔni bɛ ka ɲini su yɛrɛ ma ye fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dalen nɔgɔya a ye. An bɛ taa segi mamarafɛntigi dɔw kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka Danbasa dugu o sɛgɛrɛ Danbasa ale bɛ segi sigida la a kɛra juma tɛmɛnen nɛgɛ kaɲa 19 o wagati maa kɔni ma bɔnɛ a ni na dugulamaw olu ka fɔ la nka maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ kɔni olu jatigɛra olu yɛrɛ kɔni ye dugu ni ka o bila ni wagati in na. Kunnafoni teliman dɔ ni ale kɔni n'a y'ale sɔrɔ 24 ale ka bɔlɔlɔsira o fɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko sɔgɔmada joona in na Kidal dugu o kɔnɔna la butigitigiw ka taga se jagokɛlaw olu ma kalansow kɔni bɛɛ lajɛlen datugura maaw kɔni olu sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don ko fɛn min ye an ka finitigilakaw daga yɔrɔ min ni ale bɛ Kidalikaw fɛ yen nɔ ko o yɔrɔ kɔni ale bɛ na la munumunu 24 fana ye nin kunnafoni ni ka ale sɔrɔ Sodi Haka ale fɛ. An ka camancɛ fanga jamana marabagaw ka laɲini o kɔnɔna la ni o de ye MINUSMA kɔni ka taga bɔ an ka jamana o kɔnɔna la décembre kalo nata in san 2023 kɔni kan k'a sɔrɔ u y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen dalajɛ ni ka taga bɔ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ kabi septembre kalo tile fɔlɔ n'u kɔni bɛ ka an ka finitigilakaw daga yɔrɔ ni ka olu bila fo sisan nɔ a baaraw olu bɛ sen na duwansan an ka finitigilakaw daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ Mopti Bamakɔ kana se Tesalita ale ni Agilɔ kɔ fo ka taga se Kidal ma u kan ka nin yɔrɔ in ni ka o bɛɛ lajɛlen labila an ka finitigilakaw daga yɔrɔ 6 de bɛ yen nɔ min ni MINUSMA maaw kɔni ye o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen di an ka finitigilakaw olu ma. An bɛ taa Kidal n'an taara Kidal la an bɛ taa Anefisa kabi sibiri tɛmɛnen san 2023 an ka finitigilakaw kɔni kelen don ka Anefis kɔni ni ka o kɛ u ta ye u bɛ k'a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni la kɔlɔsi o de kɔnɔna la sa an ka finitigilakaw kɔni ye dugulamaw ni ka olu hakili sigi k'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni tun bɛ yen nɔ ni olu kɔni siranya fɛ olu tun ye dugu bila olu bɛɛ lajɛlen seginna ka na u nɔ la k'a sababu kɛ basigi o nana dugu kɔnɔna o la u kelen don ka maaw hakili sigi ko olu kɔni bɛ yen nɔ de walasa ka se ka maaw n'u bololaminɛw ni ka se ka olu kisi cogoya min na bagabagali foyi kɔni tɛ Anefis dugu o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka se di an ka finitigilakaw olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Niger jamana o kɔnɔna la Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko a ka kɛlɛkɛcɛ minnu ni o bɛ Niger jamana o kɔnɔna la u k'u ka minɛnw cɛ ni ka segin u nɔ la o baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna bi tarata donya ye o la Faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ ka u ka minɛnw cɛ ni ka bɔ Niger jamana o kɔnɔna la fɛn min ye finitigilaka minnu bɛ yen nɔ n'olu ye dansigi Mohamed Bazoum ale ka fanga la olu ka yamaruya kɔnɔna la o finitigilakaw kɔni bɛ na ni maa ninnu ni ka olu bilasira ka sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔ ani degun ye dugulamaw olu ma. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garzɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kelen-kelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya di anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye ni wagati in na e maa min bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen o tuma la tunga lafiya ma olu u wele tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ ni terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka so jɔ tɔn na ni o ye Paris ye san 2024 tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛna ka ban Villa Simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye 580 €. Étage duplex ale ye $42,000 a tɔn wari ye 780 €. Ni bɛ fɛ i sen ka don nin tɔgɔ sɛbɛn in na sa an ka nɛgɛjuru sira banba 72 18 42 47 tunga lafiya ka laɲini tɛ fosi ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ tunga fɛ u bɛɛ lajɛlen ka se ka so kelen-kelen sɔrɔ ba Maliba o kɔnɔna la o tuma la an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka tunga lafiya ma olu mɛn an kɔrɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.